Juma février kalo tile 7 sanba 2 ani 25 an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye minnu sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati ninnu na Malikura kɛnɛ dayɛlɛn kan filɛ ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC kunnafoni ɲɛbilaw kurubala filɛ nin ye ninnu ye. Gɛlɛyaw gɛrɛntɛlen bɛ hali bi RDC ani Rwanda jamana cɛla la ka da o kan jamanakuntigi Felix Tshisekedi ne Paul Kagame ka kan ka taa marabolo jɛkulu EAC ani SADC ka lajɛ balilenw kɛnɛ kan Dar es Salaam sini o waati kelen kɔnɔna la M23 Bamanci marifatigikulu n'o u jɛɲɔgɔn Rwanda sɔrɔdasi bɛ kan ka u semafa ka taa Bukavu fanfɛ Kivu mara faaba kɔnɔ. L'Amérique jamana kan yan nɔ kiiritigɛso dɔ ye Donald Trump ka fangakura ka laɲiniw labanw ka kɛ ni foroba baarakɛla 2 ni kɔ ye ɲɔngiri fɔlɔ a danatigɛli lakodɔnyara lɛri damadɔ dɔrɔn kunu wuladafɛla la sani waati danatigɛlen dilen baarakɛlaw ma k'u ka bolonɔbila kɛ baarabilancari sɛbɛnw na Mohamed Touré bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan jɛmukan kɔnɔna la. An bɛna a laban ne an ka dɔgɔkun musow ka kɛnɛ ye min bɛ sigi an ka lasirikɛla Njayi Sanu fɛ ka bɔ Bobo Julaso bi a bɛna kuma an ye to de kan min ye farafina tilebiyan fanfɛla dumunifɛnba ye ne a bɛ dun mɔgɔ caman fɛ. Ka foli kuraya aw ye tuguni ka fɔ y'aw bisimila an ka kunnafoni kɔnɔna la an bɛ taa RDC jamana kan u ka fitinɛ min bɛ u fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ ko a gɛrɛntɛ jugalen bɛ halisa RDC ani Rwanda jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa ka da o kan jamanakuntigi Felix Tshisekedi ani Paul Kagame olu welelen don marabolo jɛkulu EAC ani SADC ka ɲɔgɔn ye lajɛ balilen na min kɛnɛ kan ka sigi Dar es Salaam Tanzanie faaba kɔnɔna la awa waati kelen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ fɛn min ye M23 Bamancikulu ye ka fara dɛmɛbaga Rwanda sɔrɔdasikulu kan olu bɛ k'u semafa k'u ɲɛsin Kivu faaba ma n'o ye Bukavu ye. Mariam Traoré. M23 marifatigikulu minnu ni Rwanda jamana finitigiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sera ka Kivu kɛɲɛkaɲafan n'o bɛ wele ko Nord Kivu o dugu belebele minɛ n'o ye Goma ye k'u bɛ k'u kunda Bukavu mara kan o yɔrɔ min fɛnɛ bɛ Kivu kɛɲɛkaɲafan kɔnɔ ni yɔrɔ min dugudenw hakɛ bɛ taa mɔgɔ 1,000,000 ɲɔgɔn na a duguden caman de bɛ wulikajɔ teliman na jatigɛ kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni dangarili wale wɛrɛ ye min kɛra bi juma sɔgɔma a dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu b'a fɛ k'u sigiyɔrɔw bila ka taa Rwanda jamana kan yen yɔrɔ minnu ka mara bɛ dancɛ la duniya jamakuluba communauté internationale ani ka fara jamana wɛrɛw kan minnu bɛ kɛlɛban na n'o ye Angola ani Kenya jamana ye bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ hali bi min ma se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ walasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw dalatigɛ u ka ciladenkuluw fan fɛ walasa u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni kɛlɛ in na u y'u ka jɔrɔna yira ka kɛɲɛ ni kɛlɛ in juguyali ye k'a fɔ k'a bɛna sɔn ka walankata ka taa u ka marabolo fan caman fɛ mɔgɔ caman de ɲamununen don ka taa u ka lajɛrɛ fan fɛ min kan ka kɛ sini sibiri Dar es Salaam RDC jamanatigi Felix Tshisekedi ani Rwanda jamanatigi Paul Kagame mɔgɔ 2 bɛɛ lajɛlen makɔnɔlen don ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan a lajɛrɛ bɛna kɛ n'u ka kulu min b'i wele ko EAC n'u koma nanzarakan na ko Communauté des États d'Afrique de l'Est et de SADC o min ye farafina kɔgɔduguyanfan jamanaw ka ɲɛtaga kulu ye lajɛrɛ wɛrɛ kan ka sigi sen ka duniya keleya tɔnba Nations Unies o ka bolofara min sigilen don bunadamaden jo sariyaw lafasali kama n'o ye Conseil des droits ye kan ka jalatigɛli kɛ bi ka se k'a dɔn cogo min na u bɛna kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi diɲɛ ɲɛfɛ min ka baara dɔ bɛna bɛn fitinɛw ni karogɛlɛya walew lasɛgɛsɛgɛli kan fan 2 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛɲɛ ni kɛlɛ in ye n'o daminɛna kabiri janvier kalo tile 26 mɔgɔ 3,000 bɔɲɔnko olu de nin bɔnɛna a sen fɛ nka Kinshasa kɔni ye jalaki bin wa ko ɲangiliberew kan ka ta ka ɲɛsin Kigali ma. An bɛ l'Amérique jamana kan yan nɔ ayiwa kiiritigɛso dɔ ye Donald Trump ka fangakura ka laɲini labanw ka kɛɲɛ ni foroba baarakɛla 2 ani kɔ ye ɲɔngiri fɔlɔ a danatigɛli lakodɔnyaliw kɛra lɛri damadɔ dɔrɔn sani waati danatigɛlen dilen baarakɛlaw ma k'u ka bolonɔbila kɛ baarabilancari sɛbɛnw na min la Mohamed Touré. Tile 9 o tun ye waati kunkuruninba ye min tun dira u ma walasa k'u ka sugandeli kɛ n'u bena u bolonɔ bila ka baara bila kɔfɛ o laɲini na septembre kalo o tile 30 ni lahidu ye k'u ka sara n'u ka sigida nafɛ bɛɛ mara fo o waati Amerik fanga kura ye min dabɔ nga jamana kiritigɛla dɔ min bɛ Massachusetts ye alamisadon wula fɛ o waati dantigɛli jɔ k'a ɲɛsi bɔli baarakɛcogo taabolo nin ma min tun bilalen bɛ nɛgɛ kaɲɛ 11 ma ani sange 59 waati la alamisadon
wa a ye ɲɔgɔn ye kura boloda tɛnɛndon na ka kɛɲɛ ni Ameriki kunnafondilaw ka fɔ ye. Sariyaso wale nin daminɛna tarata don foroba baarakɛla ka tɔnba fɛ n'o ye AFGI ye ani baarada wɛrɛw ka lasigiden jɛkulu wɛrɛw fɛ walasa ka sɔrɔ ka baarabila kɔfɛ o fɛɛrɛw nin bali ani ko fanga ka fɛɛrɛ labɛn minnu bɛ sariya bonya san'a ka kɛ jasere ye min bɛ kɛ ni jagoya ye fɛn min tɛ sariya kɔnɔ ani min ka surun kojugu. Fangabɔnda nin bɛ ka foroba baarakɛlaw dɔw fana laɲini kɛrɛnkɛrɛnya la fɔlɔ ni min ye Ameriki fanga ka yiriwali baarada n'o ye USAID min dɔgɔyara ka se foyi ma. Lafasalitɔn dɔ y'a semantiya alamisadon wula fɛ ko a ka baarakɛlaw bɛna tigɛ ka bɔ 10 ni kɔ la ka se mɔgɔ 300 ma. Alisa an bɛ to l'Ameriki jamana kɔnɔna la yan yalala k'a fɔ fɛn min ye sɛbanani ye a kɛlen bɛ ka dadigi kɛ nin waati in na sɛmaralaw ka sɛw la kosɛbɛ fo k'a kɛ sababu ye ka dɔ fara sɛ yɛrɛ sɔngɔ kan ani sɛfan sɔngɔ kan. Veronica Balderas Iglesias n'ale ye VOA ka kunnafoni sɛnsɛla ye ale ka laselikanw don awa min bɛ bayɛlɛma an ye bamanankan na Nama Jara fɛ. Sɛfan sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ ka taa fɛ États-Unis bawo sɛbana min tɔgɔ grippe aviaire ye mɔgɔw bila kɔnɔnafili la ka ɲɛsin sɛ maralew ma. O kama mɔgɔ caman ye yɛlɛmaw don u ka dumunifɛnw na Amerika. Sadek Juyemia ye sɛfan sanbaga dɔ ye. Ne tun bɛ deli ka sɛfan sigiyɔrɔma 10 caman de san dɔgɔkun kelen kɔnɔ nka bi ne bɛ sɛfan san dɔgɔkun 2 de kɔnɔ. Ne hakili la sɛfan da tun ka nɔgɔ san 2 tɛmɛnenw na nka sisan dɔ farala a sɔngɔ kan yɔrɔnin kelen ka dan tɛmɛ. Nin ye juguya de ye. Ne bɛ se k'a fɔ ko sɛfan ye anw ka don o don dumuni de ye a da ka nɔgɔ Ameriki. Sɛfan sigiyɔrɔma 10 sɔngɔ sera fo $2 ni kɔ ma san 6 laban minnu tɛmɛna kabini sɛbana in bangena san 2022 la. Nka sɔngɔ yɛlɛli yɛrɛ a cunna mɔgɔw kan États-Unis salon de ye bawo sannikɛlaw bɛ sɛ sigiyɔrɔma 10 san n'an ko douzaine fo $7 ɲɔgɔn ma ka daminɛ janvier kalo tɛmɛnen in na fo sisan. Jamil Luke ye soroko dɔnbaga dɔ ye kalanfa dɔ fana Michigan sanfɛ kalanso la. The retailers who are buying the eggs wholesale, we've seen that minnu bɛ sɛfan feere détail la u ye dɔ fara a sɔngɔ kan. Sisan walasa sɛfan sɔngɔ ka nɔgɔya sɛbana in n'o ye grippe aviaire ye o de ka kan ka kɛlɛ fɔlɔ ka ban. Sɛnɛkɛlaw ka minisiri tun y'a fɔ ko kɛmɛ sarada 20 bɛ fara sɛfan sɔngɔ kan san 2025 kɔnɔ ka tɛmɛ san 2024 la. Cakɛda min bɛ Ameriki sɛfanw kama n'a bɛ wele Conseil américain des œufs y'a fɔ ko dɔ tɛna bɔ sɛfan sɔngɔw la nka a y'a jira ko sɛbana in de nɔ don n'a fanga bɛ ka bonya ka taa fɛ n'a kɛra sababu ye sɛfan tun bɛ sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la maraw kɔnɔ ka kɔrɔ a tɛ sɔrɔ ten tugun nka sɛfan sɔngɔ yɛlɛli bɛ se ka George Telwilger ka sɔrɔ yiriwa sɛnɛkɛla dɔ Virginie. Ne bɛ se ka sɔrɔ kɛ kosɛbɛ sɛ mara la fo sigiyɔrɔma 2 fo 3 yɛrɛ. N tɛna sɛfan sɔngɔ caya mɔgɔw kan kosɛbɛ nka ne hakili la minnu bɛ sɛ maraw kɛ u bɛna ɲini anw fɛ yan. Nka George Telwilger y'a jira fana ko sɛnɛkɛla ŋanaw bɛna laban ka fɛɛrɛw sɔrɔ walasa k'u ka kɔnɔw ni sɛw tanga sɛbana in na n'o ye grippe aviaire ye n'o bɛ se ka kɛ sababu ye sɛfan sɔngɔw bɛna jigin. Ni an selen an ka kunnafoni tako fɔlɔ laban wagatiw ma an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an bɛ an tulo gɛrɛmu bɔ ka segin ka na sisan ka kunnafoni tɔw lase aw ma. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. Ani yantuma an ka nin dɔgɔkun babu a bɛna tali kɛ baara kasara damada sanubɔyɔrɔw la Mali kɔnɔ. Bolola baarakɛlaw ka damada sanubɔ Mali kɔnɔ u bɛ tɔɔrɔ ni kasara jugu ye jagokɛlaw ka baara denmisɛnninw ka baara ani waati ni sigida lamini balawu bɛ yɔrɔ minnu na. Mun kan ka kɛ Mali fanga ani sigida ladatɔnw olu bɛ se ka bolola baarakɛlaw ka damada baara kɔlɔsi ani ka baarakɛlaw lakanani sabati wa. Aw hakilina ye jumɛn? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye février kalo o tile 7nan baro la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique kan an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ. Ayiwa n kana fɔ kɔ dɛ.
ni an sigini kana anga kene kan ka fɔ ɲɛna be alisa malikura jɛmukan de kɔnɔ ka lamɛn ka bɔ VOA Seba la studio 53 la ayiwa ka taa ni an ka kunnafoniw ye bi ye juma ye an bɛna taa sisan bubujulasokaw fɛ ka taa an ka lasilikɛla Jɛnɛba Njayi Sanu ale sɔrɔ yen nɔ an bɛna musow ka kɛnɛ sigi Njayi Sanu an ka foli b'i ye ayiwa bi i bɛna kuma mun de kan k'i bɛ gadonmusow i n'olu de bɛ ɲɔgɔn bolo bi wa to gangenema ko de b'i bolo yen bi wa an to dugulo la bi ini wulɛri ka fori bi ko tɛbɛ ma fori bi ala mɛ kɛbaga kelen bɛɛ cɛ fara muso kan denmisɛn ani maakɔrɔba bogo jira so ani Burkina Faso minɛ bɛɛra ka taa bila jamana yɛrɛ kɔ kan minnu kɛlen don k'an ta ni waati lo kalo k'an bɛ VOA Banbara sanfɛ musow ka kɛnɛ de kan jumalo an bɛna an sigi ni kɛnɛ kan k'an baro ka taa musow tagabolow kan Kayatu Traoré bi an yɛrɛ dumuni feere so kɔnɔ an nana mun ɲini an nana hakilinajigi kɛ an ka kɔrɔlen dumuni dɔ kɔ min ye to ye I kan k'a lɔn Kayatu ko to ye fɛn ye min lɔn do farafinna munɛ caman na Burkina Faso yan to de kɛlen do I n'a fɔ an ka dumuni feere a bɛ tobi lu kelen bɛɛ ra a ka di mɔgɔw ye wa u b'a dumuni timinadiya ye muso min tun bɛ kɛ to tobi la kosɛbɛ ale tun fara n'o muso kisɛw kan Kayatu olu kɔrɔlen ko ninnu o ma bila to dɔ fɛ hali bi sisan na o b'a yira ko to bɛ se ka tobi hali bi an ka gaso kɔnɔna na nka to kɛlen do bolokɔfɛ fɛn ye bari denmisɛnw ban do to dumu ma caman y'o kale ko to fasana ti san o ka du kɔnɔ o t'a kanu o t'a dumu o t'a fɛ wa o t'a dogo ka kɛ sababu ye ka to kɛ mangoya ye an ka cɛkɛdaw ra ayiwa Burkina Faso ka to ale ni a dakɔrɔ jukɔrɔ kumaw o de ye an ka bi masala jɔse ye an bɛ jɛ ka min lajɛ To ye dumuni ye Burkina dugukolo kan min bɛ jati kɔrɔlen ko cɛra waati caman mɔgɔw y'a jati ko to ye dɛsɛbagatɔ dumuni ye anw yɛrɛ b'a filɛ to ye fɛn min ye nan caman lo bɛ kɛ ka to dumu I n'a fɔ guan da a n'a ɲɔgɔnna badenw wa n'i y'a mɛn ko to mugu le bɔra o bɛ se ka kɛ kaba ye o bɛ se ka kɛ binbiri ye o bɛ se ka kɛ saɲɔ yɛrɛ ye Abubakar Samu ale ye mugu sinla ye bon to fana tɛ dumuni ten comme fɔlɔ la parce que fɔlɔ la nin n'a yɛrɛ ye mansin wuli 8 heures fana dɔ fɔ midi tuma b'a faga bon sisan a tɛ comme fɔlɔ la quoi Abubakar ka kuma b'a yira ko bi to dumu bɛ tora kɔ Ulrich Zerbo ale ye tɛmɛbaga ye ni to tobira so a t'i bila ne yɛrɛ wa lɔ ne tɛ to dun donc ne ye muso furu to tɛ don I ka daga la to ne muso furu yɛrɛ to fasana yɛrɛ tɛ na ne fɛ so kuma tɛ to waati dɔw yɛrɛ la to b'a fɛ ka kɛ lɔgɔbɔfɛn ye Grace Ganu kalanden an ye min sɔrɔ kalanso sira kan a man di ne ye munna to man di ye parce que an mɔgɔ ɲɛkili bɔ an mɔgɔ sen pɛrɛn-pɛrɛn jɔn y'o fɔ ye ne ka tɔntɔn dɔ ale fɔ ne Bobo Dioulasso kɔnɔnaw na denmisɛnninw jɔyɔrɔ lɔnni lo to dumuko ra Azaratu Ilibudo ye denba ye min bɛ fara ni yiranga fili sira kan to man do ye ni to tobi ten n'o bɔra ka na ekɔli la o b'o ɲa sisi n to b'a tobi lɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 a man do ye o b'o ɲa sisi o t'a dumu ale n'a y'a sɔrɔ a man di denmisɛnninw ye to bi tobi fan bɛɛ fɛ Bobo Dioulasso I tɛ so saba sago n'i ma bɛn ni to tobini ye a dumuni lo kosɛbɛ maakɔrɔbaw fɛ Rokia Sigane ale ye wolobaga dɔ ye Fitin kuma to tun man di ne ye dɛ n nana kɔrɔbaya le to diyara n ye voilà sinon fitin kuma malo tun ka di ne ye ni malo dun tile fɛ ten wula fɛ a dun man di ne ye mais to min bɛ se ka dun wula fɛ o dusajɛ yɛrɛ bɛ se ka dun tuguni dumuni feere sow ra sugu fiyɛw ra dugu kɔnɔnaw na hali sirabaw kan to bɛ feere yɔrɔ bɛɛ ga a dumu kɛrɛkɛrɛ yani o bɛ bɔ a nan le la
Mariam Compaoré a y'a ta fɔ an ye. To ka di mais tuma bɛɛ tɛ. A sugu jumɛn de ka di ye? A guanima ka di. N y'a fasa ale ni dana k'a dun ale kɔni ka di. Dɔw fana ka hakilina taara nin ye dumuni ye min bɛ mɔgɔ fɛrɛ bɔ joona. Burama Watara bi olu cɛ ma. Ni ne yɛrɛ y'a dumuni lafiya nɔ a kɔnɔ parce que ni y'a dun a digérer ne fɛ joona ka tɛmɛ malo kan o la kɛ to ka di ne. Ne yɛrɛ la to fasa ka gɛlɛn ko ka mugu tɛntɛn ka baga dun ka to gosi fo ka a ka mana k'a minɛ o le to fasa man di ne ye ani to fasa ka ban fari to kan di. Bi denmisɛnw ka kɛ ka muruti dodumuko ra o bɔra Gwa Lɔnbariya ra Ajaratu Luge fɛ. Ni sunguden ka to bila yanni dugu bɛ gwɛ n'i bolo don i bolo bɛ taa tasan jukɔrɔ yɔrɔ le sɔrɔ i y'a ye fɔlɔ la an bamuso tun bɛ se to la mais sisan an denmisɛnnin an tɛ to tobi la bagan ti mɔ dɔw fana ka mugu bɛ tiɲɛ a b'a fasa i y'a ye o de b'a kɛ to yɛrɛ ɲigɛ bɛ bɔ. Minata Tambura ale y'o la sumaw sɛnɛcogo ani o marabolo kan min yɛlɛmana anw fɛ. Fɔlɔ ni ka kaba si a mugu bɛ ɲɛ mais bi ni kaba si n'i ma teliya i bɛna taa sɔrɔ mugu tiɲɛna hali y'a ja cogo cogo n'i to ni fasa mana taara fɔlɔ kaba t'i diyo mɔgɔ bɛ kaba sɛnɛ o tɛ engrais don o tɛ foyi don a la kaba bɛ ɲɛ mais sisan u bɛ kaba sɛnɛ fɛn bɛɛ b'a la produit yɛrɛ bɛ k'a la ka bila k'a ka ɲɛ ale bɛɛ b'a la. A mana kɛ sigɛn na walima kumun na to ye Gwa ye min bɛ ni jɔyɔrɔ belebele ye anw fɛ Burkina Faso ani farafina dugu siaman na. Ayiwa Kajatu Traoré a da ka dɔgɔ farafina dugu kɔnɔ minnu tɛ to lɔn to bɛ fasa dugu siaman na hali n'a y'a sɔrɔ a labɛn cogo tɛ kelen ye an kɛtɔ filɛ ka min lajɛ nin ye o ye Burkina Faso ta ye ale bɛ dumuni na siaman ye min hakɛ bɛ tara 20 ni kɔ ra o bɛɛ n'a ta denmisɛnw bannen don to dun ma makɔrɔbaw ka fɔta ra o bɔra an Gwa kɛcogo de la caman y'a jira k'a fɔ ko an tɛ se to fasacogo ɲuman de la ayiwa Kayatu i k'a faamuya ko to fana kɛra fɛn min ye a mangoya no an fɛ kabini bi tɛ an yɛrɛ sirannen don lon min lon na sini ma o kana na kɛ sababu ye ka to yɛrɛ tunu pewu ka bɔ anw ka jamana na an ka nin masala nin kɛra sababu ye ka hakilinajigi kɛ farafinmusow kɔ minnu bɛ ne to fasa n'a ye kabini Mali la Burkina Faso Niger an ma ɲina Ghana muso kɔ Togo Benin Senegal Gambie an bɛ farafina muso bɛɛ kora nin kɛnɛ nin kan o ka to o nɔ na k'an kɔnɔ juma wɛrɛ nin kɛnɛ kelen nin kan an bɛna an sigi tugun k'an baro musow tagabolo wɛrɛ kan. Ayiwa ka foli ani tanuni lasi ma Njayi Sanu I ye masala min bɔ to kan sisan denmisɛnninlamɔgɔw y'a jira k'a fɔ k'u t'a fɛ to dun ye dumuni ɲuman de ye I mana dun a bɛ ji na farikolo la a yɛlɛma ka di farikolo la wa a bɛ farikolo sanuya k'a kɛnɛya fana awa k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye Njayi Sanu ka bi musow ka kɛnɛ ye a kumana to fasacogo ani to bɛ cogoya minnu na mɔgɔw b'a fɛ cogoya minnu na olu kan an ka foli b'i ye Njayi I k'an bɛn juma wɛrɛ. Sisan an bɛ to Mali la halisa musow ka kɛnɛ kan an bɛ Lamisa Sangare n'ale ye VOA ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale ka laseli sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ musow ka tɔn minnu bɛ sigi n'u bɛ taa n'a ye kɔɲɔyɔrɔw la u bɛ ɲɔgɔn falen falen wari bi k'a la u bɛ uniforme tigɛ olu masalaw kan an ka a lamɛn. Jɛnɛba Yafaye Laginɛka ye a furulen don Mali la finikalala don. Ale ka kalali kɛ so kɔnɔ nin don in na a tun bɛ maloya la ka anw ka ɲininkaliw jaabi. Wagati damadɔ mantun kɔ a sɔnna ka misali dɔ di anw ma duguba musow ka kungo kɛ dantɛmɛwalew kan. A kɛra baara y'an bolo parce que ne mina denwuli a kungo yɛrɛ kɛra ni juru de don parce que n'i y'a ta f'i b'a sara ko dɔ yɛrɛ kabakoya ye minɛ o kɛra n yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔ muso dɔ nana n ka client de don hamana ma ne ka n ko fa karisa n e kɔnɔma de don n k'i teliya la ko he k'a bɛ kɔnɔ ta parce que ko saya ka teli ale ka juru bɛ mɔgɔ min yɛrɛ kana sa ka sɔrɔ ale ma ka juru sa parce que ko mɔgɔ caman de ale mɛ ka denwuli kɛ mais hante ale ka denwuli ma kɛ se ale bɛna ka den wolo ko sa ale ka juru bɛ sara ne ko k'a ko kɛra kabako ye surtout fantani yɛrɛ n'a t'i bolo n'a nana dɛmɛ ne ɲɛna ko denwuli bɛ dabɔ de an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la mais an ka bi an ka musomisɛnnin ka denwuli kɛra de a kɛ ɲɛ tiɲɛ ni sara ka juru t'i la fɛ dole yɛrɛ su t'i da dole yɛrɛ b'a fɔ ko fa karisa sara ka n ka juru to a la parce que a ka kungo la n ye nin d'a ma a ma fɛn di ma. Tile damadɔ bi kɔ Jɛnɛba yɛrɛ kan ka kɔɲɔ dɔ jala siri a jɔrɔlen don. Ne jɔrɔlen don la parce que a tɛna di ne ma k'a ka di ne a bɛ di ne ma de
n'a ti ta kɛra n k'a sara an ka tɔn dɔ bɛ yen ne yɛrɛ hali ne ma fɛn fɔ a tun fɔra ko ne k'a fɔ mais ne ma fɛn fɔ parce que n m'a fɔ kun jɔn na ne bɛna wari cɛ ka taa kungo de kɛ n natɔ la a y'a sɔrɔ fɛn t'i bolo mais ni ne nana a bɛ kɛ cogo n'o t'i ka kungo sera a ye mɛ nin ne ma se k'ala segin dun wala ne yɛrɛ tun y'a fɔ ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛna mɔgɔ la wari minɛ n'i y'a kɛ ne ye bisimila n'i m'a kɛ fɛnɛ bisimila ne fɛnɛ t'a kɛ mɔgɔ fɛnɛ k'i k'a sara. musow ka kungo kɛ laada sigicogo ɲɔgɔn tasara kan jɛnɛba bɛ dɔ ɲɛfɔ anw ye o la. kaye de bi ta hali mɔgɔ min ye dɔrɔmɛ 5 safinɛ kuru kelen de ma i ka denkuli la a bɛ sɛbɛn de n'i nana kelen na segin a bɛ fɔ ko n taara kuru kelen de di fa karisa ma fɛnɛ kelen kɔni la segin ma n'i taara tafe 3 di i bɛ k'a sara la i tɛ tafe 3 di dɛ i bɛ do de da tafe 3 400 400 a ko ni tafe sara kun wɛrɛ i t'a di n'i y'a di a b'o fɔ hali bi banni na ni muso donna firiya la i b'a kɛ bɔ la o fɛnɛ ye tɔni fini t'i ba firiya la o fɛnɛ tilamɔgɔ kelen cɛ ba sa i b'a fini na segin dɔ yɛrɛ bɛ perese i cɛ ka sa parce que i ka juru b'i la parce que i b'a ka juru sara kɔɲɔ la an bɛ minan ta ka taa d'i ma ne fɛnɛ den ka kungo ba se n ye mɛn di ma i bɛ dolo fara k'o lasegin. ko in kɔlɔlɔ sera Hadiza Mayiga ma a ka cɛlasigiyɔrɔ la. parce que tabarikala ne ka denw bɛ seere quoi u nana ne ka denw la ko cɛna k'u tɛ se ka ne ka denwuni ninnu bɛɛ kɛ quoi ko parce que ne ka teli ko olu bɛ fɛn caman di ne ma olu tɛna se k'o ɲɔgɔn sɔrɔ ne fɛ quoi dɔw yɛrɛ ko ne jiginna k'olu tɛna bilen ko parce que olu sɛgɛnna denwulikɛ la quoi. ninnu ɲɔgɔn lagosikanw ni yɛrɛmalo sutura de kama ko muso caman bɛ don ko in da fɛ jɛnɛba ka fɔ la a b'u bila ka don dajugu sugu bɛɛ fɛ. yɛrɛ a kɛra muso bɛ kɛra kalabanci ye kungo kosɔn dole yɛrɛ mɛ hali muso dole bɛ kaminen tigɛ k'a ma sɔrɔ ni kungo sera falen kɛnɛ kan kana lebu wala ka dole bɛ juru jugu ta ka kungo kɛ ni kungo banna o b'i dogo de a bɛ bɔ sɔgɔma ka don su kɔnɔ i ye muso ka tɔn caman fini tɔ ɲɛna n'a bazɛn tɔ caman n'a bazɛn sɔrɔ cogo fini yɛrɛ ma da la dɛ a bɛ tɔn na bazɛn tɔn ni fini tɔn na mais i y'a sɔrɔ a dole yɛrɛ tɛ se ka 200 kungo ɲa mais muso b'a bɔ mini mais a b'i kunkolo kɔnɔ n fade ma kana tɛmɛ na a siyama hali sugu la muso bɛ suɲɛli kɛ su a tɛ k'a ka di nin ye mais i b'a jagoya ka kɛ sutura do kama. Aminata Jara ko wale in tiɲɛli da bonyara sigidaw kɔnɔ. A bɛ ka tiɲɛni minnu don an kun sigiyɔrɔ la a tɛ ko o bɛn yɛrɛ la s'an ma yɛrɛ an ye uniforme ko yɛrɛ la u bɛ uniforme bɔ ka da gɛlɛn fɔ i bɛ taa sɔrɔ a se tɛ dɔ ye mais dɔw b'a kɛ diyagoya. Alima Kulubali bɛ mɔniɲɔ tɛntɛnna tuma min anw sera ale ma a b'a fɔ anw ye danfara min bɛ togoda musow ni duguba taw ka kungo kɛcogo cɛ. togoda kungo kɛlaw olu ye kungo kɛ balimaya kama an sigiɲɔgɔnnama don an ka ɲɔgɔn kungo ta ka bɔ ɲɔgɔn kan hinɛ kama hali n'i ye 20 a bɛ peresante f'a welewele bɛ da karisa nana ni 20 karisa nana ni 30 karisa nana ni 50 ye o bonyaba de y'anw fɛ yen. Kadija Kuyate bɛ malokini bɔla daga kɔnɔ a y'a bolo jɔn'o ye dɔɔni ka an ka ɲininkaliw jaabi ale ko nafa foyi tɛ duguba musow ka taabolo in na. ɲɔgɔn tɔɲɔ don wa kungo in yɛrɛ ko min yɛrɛ ka juguna bɛɛ a jagoya uniforme ko an ko k'an ka uniforme bɔ denw de la an ka uniforme bɔ furusiri la an k'a bɔ kɔɲɔ la i bɛ baara la i tɛ baara la a ka jugu sɔrɔ ma dɛ e ka siniɲɛsigi yɛrɛ ye jumɛn i ni denw cɛ hali n'a kɛra 20 kan ka minɛ ni i bolo 2 ye ka kɔntan ni a ye ni musow ma jɛ ɲɔgɔn kan ka kuma nin ko la ni anw ta ye an denw ta bɛ juguya ni nin. o jɛkafɔ min laɲinina ale fɛ tan Awa Sise bɛ o kuma kɔkɔrɔ don. an ka ala yɛrɛ lajɛ sa an ka nin ko in bila ten tɔ an minnu bɛ sigi bi an ka tɔncɛyɔrɔ ni barodaw la an ka to k'a baro bɔ ɲɔgɔn ye nin mun bɛ ka kɛ kungo la bibi na an ka dɔ bɔ a ko la an bɛ ɲɔgɔn ka situation lajɛ ka nin ko in bila ten tɔ. anw ye cɛ dɔw hakilinanta ɲini ko in kan olu bɛɛ ko anw ma ko kungo kɛ banbali ye gɛlɛya don olu ni u furuɲɔgɔnw cɛ ko a tagara ka olu bolo dan wa ko ni i ma se ka duguba musow ka nin dantɛmɛ ko in musaka bɔ ɲa furuɲɔgɔnya la u b'i tulo tana f'i ye fɔ ka furu salaya don i la. Lamisa Sangare, Kati, VOA Bamara. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Basketi sanfɛcɛliw bunagun kan diɲɛ kurukara ɲɔgɔn kunbɛba Coupe du Monde ko don min bɛ basketi tana musomaniw ko fɔ minnu si ma tɛmɛ san 19 kan a tako 16nan kɛnɛ bɛ sigi Czech jamana kan k'a daminɛ juillet kalo nata tile 12 ka kuncɛ tile 20 san 2025 in na Mali musomaniw farafinna ŋanaw bɛna ye a kɛnɛ kan tirage au sort kɛra tarata tɛmɛnen Mali bɛ groupe C la ka fara Mali kan Brésil, Australie ani Faransi. Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Sori Jakite y'a yira ko nɔgɔmani tɛ Coupe du Monde na. Nin bɛɛ pays de basket de donc Australie i b'a dɔn ani Australie 2021 na ani Australie de ɲɔgɔn kunbɛ demi-finale la o y'an bati mais Espagne 2023 la an y'u ci quart de finale la. France peut-être que bon depuis ne équipe ta fɔlɔ depuis 2021 ani France ma bɛn fɔlɔ. Au Brésil aussi je crois que ani Brésil ma bɛn mais n'u bɛɛ ye
surtout Espagne Brésil yɛrɛ ka match aussi kosɛbɛ mais i b'a dɔn an ka catégorie kɔdiri na génération tɛ kelen ye quoi parce que ni catégorie ni senior do sa i bɛ se ka i bɛ mɔgɔ dɔ lajɛ dans 2 ans i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen de bɛ b'u lajɛ ka ɲɛ mais an ka catégorie la chaque 2 ans a bɛ changer quoi mais je crois que Australie basket ani Brésil ta ani France ta déjà idée dɔ bɛ n kunna la bon déjà an ye n ka recherche daminɛ pour que k'u ka fɛnw ye pour que k'an labɛn o kama ni Ala sɔnna. O kɔrɔ jɔrɔna tɛ n'i b'a dɔn k'a fɔ i n'i ka musow U18 a ye kɛra farafinna ŋanaw ye. Bon ni y'anw san damadɔ an bɛ kɛ farafinna ŋana et puis Ala b'an dɛmɛ fana coupe du monde fana la an bɛ taa jɔ an jɔyɔrɔ la parce que n y'a f'i ye Hongrie du 21 na an tun bɛ an kɛra 4e ye bon Ala y'a kɛ Espagne fana an sera ka 5e place ta bon maintenant an b'a essayer ka avancer de ka taa ɲɛfɛ an tɛ fɛ ka régler bon avancement ye jumɛn ye maintenant o ye finale de donc an bɛ k'o labɛnw de sabati ni Ala sɔnna an bɛna labɛnw daminɛ sisan pour que ka labɛn ka taa ni Ala sɔnna. Laɲini ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnen na? An delila ka di finale ta bon laɲini kɔni sa hali n'an ma coupe sɔrɔ kɔni an ka taa finale la vraiment o de ye laɲini yɛrɛ mais an ka président yɛrɛ kɔni ale tɛ foyi fɛ ale ko k'ale bɛ coupe yɛrɛ fɛ. Fédération président ye maître Jean-Claude. Ouais i b'a dɔn Jean-Claude ale tɛ kulonkɛ la chaque fois n'ale taara kɛnɛ kɔni kan ale b'a fɔ k'ale bɛ coupe de ta coupe du monde a bɛ k'a fɔ n ye ko coach n bɛ coupe de fɛ ne ko président coupe du monde ma nɔgɔ dɛ a ko non ko k'ale b'a dɔn a ma nɔgɔ mais ale bɛ coupe de fɛ donc o ye n ka joueur dɔ yɛrɛ fana ɲininka coupe d'Afrique kɛnɛ kan i n'a fɔ min kɛra meilleur joueur ko yala an bɛ se ka coupe du monde ta ale fana ko k'a b'a ta ne ko a ma n k'i dafa mugu la dɛ ko non k'an bɛ se k'a ɲigi bon an bɛ dugawu de kɛ sa Ala k'an dɛmɛ min an kɔni bɛna baara kɛ laɲini o de ye quoi ka taa finale la ni Ala sɔnna baara camanba de kan ka sigi sen kan yɛrɛ b'a fɔ coupe du monde ni coupe d'Afrique tɛ kelen ye kosɛbɛ parce que coupe d'Afrique ye continent kelen ye coupe du monde bɛ continent bɛɛ meilleur faralen ɲɔgɔn kan donc labɛnba de kan ka sabati pour que an ka se ka taa an ka laɲini nɔfɛ ni Ala sɔnna. Parce que i ka mɔgɔw i ka basketteur musow bɛɛ tɛ i bolo kɔrɔ yan dɔw bɛ kɔ kan dɔw bɛ Mali la. Ouais o de y'a yɔrɔ gɛlɛyani ye dɔɔni parce que actuellement minnu taara coupe d'Afrique la yɛrɛ mɔgɔ 6 de tɛ yan mɔgɔ 6 bɛ yan donc mɔgɔ 6 minnu bɛ yan an bɛna baara daminɛ n'olu ye donc baara bɛna daminɛ dans 2 semaines ni Ala sɔnna donc an bɛ baara kɛ ni jama et puis minnu taara coupe du monde la olu bɛ yen mais mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ minnu bɛ ka na donc an bɛ bɛɛ de lajɛ ka bɛɛ ka chance di ma a b'i n'a fɔ chance kura de bɛna don bɛɛ ye sisan pour que ka taa coupe du monde la ni Ala sɔnna d'habitude an ka labɛnw bɛɛ bɛ kɛ Mali la yan bon i b'a dɔn ni compétition sugu ninnu n'aw sera ka match wɛrɛ sɔrɔ kɛnɛmalaw la ani mɔgɔ wɛrɛ ka aw kɔkɔ da ɲɔgɔn na min tɛ yan hali min tɛ continent mɔgɔ ye o fana bɛ wusaya ma mais n'an m'o fana sɔrɔ an b'o de ɲini mais n'an m'o sɔrɔ an b'an contenter ni min b'an bolo yan ka baara kɛ ni Ala sɔnna pour que ka se k'an ka laɲini sɔrɔ. Farafinna jamana filanan kɛnɛ in kan Nigeria musomaninw farafinna ŋana dankanw bɛ ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traore kala seli don. Ni bɛna an ka bi kunnafoniw kuncɛ ayiwa sani an ka wuli ka fɔ aw ɲɛna sisan fitirimagɛn waati la n'o ye nɛgɛ ɲɛ 19 waati ye Mali jamana kɔnɔna la aw bɛ Mohamed Touré sɔrɔ a ka an b'a fɔ kɛnɛ kan a bɛna kuma bi fɛn min ye damanda la tagaw ani damanda baara condition ana kasaraw ani fɛn minnu bɛ k'a la n'aw bɛ fɛ k'aw da don baro la aw bɛ se ka aw sɔgɔ an ka WhatsApp siraw la ka se ka kuma a baro kɔnɔna na ayiwa nin kɔni bɛna bi Malikura jɛmukan dɔgɔkun Malikura jɛmukan cɛ ntɛnɛn na aw bɛ Mariam Traoré sɔrɔ nin kɛnɛ kelen nin kan a bɛna kunnafoni kuraw di aw ma awa kunnafoni minnu tɛmɛna a b'u sɔrɔ an ka siraw fɛnɛ kan n'o ye an ka bɔlɔbɔlɔ siraw ye voabambara.com walima an ka pagew kan YouTube, Instagram ani Facebook kan an bɛ k'an bɛɛ daw ye ni tun ye Kiyatu Traoré kumakan ye a k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso bɛ a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock what time is 8 VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa somɔgɔ sama don dɛ